radio sababu kalmɔgɔw aw ni sɔgɔma a kulo bɛ Royal FM sababu la bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa 3 o tana gosira anw fɛ yan o waati kelen o filɛ ni an burankɛ Bala Kulubali ale ka motuba la ni waati na quartier Lafiyabugu o waati kelen o filɛ ni ne denmuso Madame Kulubali aya kane ale ka motu la sɔgɔmada in na a ka denbaya la o waati kelen fana kanumagaw bɛɛ bi sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la Zegwa dugutigilakaw Zegwa yiriwali fɛrɛ o hami kosɔn o ye fɛn caman bila walasa Zegwa bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba baara minnu kɛra an fɛ yan minnu bɛ sen na Zegwakaw y'a nafaba sɔrɔ Ala ni dugutigilakaw ka hakili ɲuman Mali kibaruyaw la an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga kunungo ani Irisi jamana o lasigiden o ye ɲɔgɔn ye kunu o ko ka teli cogo min na fo ka se ka hakilina yira ɲɔgɔn na hali n'a y'a sɔrɔ Vladimir Putin kan ye kangarmadaba kɛ diɲɛ seregɛnɛ tɔ min n'u bɛ fɛ ka janfa labɛn Mali ma ko o kana kɛ Mali chef d'état-major o ye kunnafoni di kunu Français tatɔ ka bɔ gosi o ye tiɲɛliba de kɛ o tiɲɛli min n'o kun bɛ fɛ k'o turu ta ka da Mali sɔrɔsiw kunna nka a ko bɛ gɛlɛya ka da kan subahana mansi minnu bɛ yen bi o bɛ kɛ sababu ye kalon caman o nada kɛnɛ kan lemurukumuni sunkalo in na a tɛ ka sɔrɔ o y'a sɔrɔ fɔlɔ tun lemurukumuni kun bɛ na ɲini Mali la munna a tɛ ka sɔrɔ bi fo a bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na kunnafonidilaw jiginna ka ɲininkali k'a kan o y'a sɔrɔ lemurukumuni ye furaba ye bakuruba kunnafoniw de filɛ kunnafoni min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma an bɛ dɔw don kɛ bi ye sibiri ye seliɲɛkɔrɔ sugu daminɛw don Ala kan an bɛn ni sababa ye Zegwa dugutigilakaw o ye hakilina ɲumanba sɔrɔ Zegwa yiriwali fɛrɛw la ka d'a kan tuma min na ni siraba baara o bilara sen kan ko Kajolo a gudɔrɔn kan ka da kana an fɛ yan Zegwa o ma ko sera ji ma ji min n'a a fanba bɛɛ lajɛlen bɔra baraji min filɛ nin Sɛnɛfɔso la a ji bɛɛ lajɛlen bɔra o kɔnɔ o dun y'a jira ni nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛra dugu k'i jɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw la yali a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na dugutigilakaw ye min sɔrɔ k'a fɔ o y'a ye k'a fɔ n'a dun bɛ tan Zegwafaw kan u mako fana bɛ fɛn min na o ye siraba ɲuman ye o de la gudɔrɔn min dalen filɛ ka bɔ Kajolo sira la ka tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso da la ka na Sikaso gudɔrɔn na minɛ Ala ni dugutigilakaw ka hakili ɲuman kɛra sababu ye o gudɔrɔn kofɔlen in dara ka d'a kan o ye min ye entrepreneur de Monsieur Jabate ka sanga o ji tale ma yali mun de kun kan ka kɛ Zegwakaw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o dɔ de kun ye ka o hakilina fɔ hakilina ɲumanw de nana bi fɛn min kan o ye gudɔrɔn min ne o filɛ ka da nin ye nin nafolo ka bon kosɛbɛ kana bɔ nin na a yɔrɔ kunkurunin na ne ye nin musaka tun dira dugutigilakaw ma a tun bɛ caman bɔ a tun bɛ kɛ nafolo caman ye ka di u ma nka min ka fusa min bɛ to yan kudayi bada la o ye gudɔrɔn n'a ɲɔgɔnna ye lafiya min bɛ na o de barika ka bon ka tɛmɛ warimugu kan o siraba dilannaw olu kelen fana ti an fɛ yan bi tan misali la poste juxtaposé Zegwaka dɔ yɛrɛ bɛ nin kɛnɛ kan ye n'o bɛ tali kɛ Kasimi Kulubali l'homme
wolo fana yi u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ Zew ka barajidi in na. Zew ka barajidi o fana ɲininkali kɛ yali mun de bɛ se ka kɛ Zewakaw ye walasa olu seko ni damayira ye min ye ni n'a ɲɔgɔnnaw la o bɛ se ka kɛ kɛcogo min na. O de la kunungo u ye kunnafoni d'a ma k'a fɔ ko poste juxtaposé o baarakɛlaw olu ye ɲɛsin Zew ka baraji yɛrɛ kɔnɔna ma. Baraji ni fara a mɛnna a bɛ ka fa bɔgɔ ni fɛnw la. Fɛn caman kɛra baraji in kɔnɔna na a bɛ san caman bɔ. O de la minnu bɛ nin baraji ko kunna kabiri a daminɛ waati baraji ko yɛrɛ ko ɲɛnabɔla min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ mairie Madu la a ye nin de fɔ k'a ka ɲi. O baraji min na a bɔgɔ bɛ ka caya don o don ɲamanɲaman bɛ ka caya n'a sera k'a labɔ k'o de ka fusa Zew ma ni nafolo mugu dilen ye. Maa min ni i bɛ baraji yɔrɔ dɔn ni i kɔni gɛrɛla la bi i bɛ taa sɔrɔ fɛn min n'o ye mansinba ni a t'a kan ye i b'a sɔrɔ a nɔ b'a la tile 2 in na. Ni maa min fana ye Zew jateminɛ bi n'i bɔra Epɔkɔ k'i bɛ don Zew i bɛ taa sɔrɔ kɛnɛba dɔ siɲɛlen bɛ ka ɲɛsin Pɔkɔ ma. O kɛlen don fana n'i bɔra Sikaso k'i bɛ don Zew maa min bɛ Kɔmalandiya la ale ka ekɔliso yɔrɔ dɔ Sɛki Modibo Jara kɛnɛba bɛ ka sɛnɛ ka o waranga walasa hakilina na a ka ɲi ka kɛ ni mobili minnu bɔra Sikaso yan fan fɛ n'a dun jarala k'a fɔ poste juxtaposé a sojɔ bɛna daminɛ baara caman bɛna kɛ kuru kɔnɔ o ni mobili ka munumunu tɛna se ka ɲɔgɔn ta a ka ca Ala fɛ kɛnɛ ninnu bɔra o de kama. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni maa min bɔra bi Sikaso k'i kunda Zew kan n'i ye jala ka ekɔliso ye i numan bolo fɛ i bɔtɔ Sikaso fan dɔ in fɛ i bɛ taa sɔrɔ mansinbaw kɔni bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ sen nɔ ye ka kɛnɛ bɔ walasa hakilina min ni o y'a ye mobili ka jɔ o yɔrɔ kɔfɔlenw la ka o bila sen kan. O kɛlen don fana ni i bɛ bɔ Pɔkɔ ka na Zew nin ye hɛrɛba ye hɛrɛ min n'an bɛ dugawu don nka halisa Ala kɛ a kɛ ɲɛta ye. Mali kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɛbɛn dɔ kɛra a bɛ tile damadama bɔ bi Vladimir Putin a y'o sɛbɛn ci k'a m'a ci maa ma a y'a ci walasa maaw bɛ se k'a mɛn. O tɛ dɔwɛrɛ ko maaw kana miiri walima l'OTAN janfanci minnu kɛlen bɛ ka janfa siri Mali ma ko o kana na miiri k'a fɔ Rusi jamana ni Ukraine k'u bɛ ɲɔgɔn na ko o bɛna ko dɔ kɛ Mali la ko Ala kun'u ci. A y'o kangarida kɛ o de kosɔn Rusi jamana lasigiden min bɛ an fɛ yan Mali la Igor Gulomikov ale kunungo Dr Sugel ko kɛra Mayiga y'a bisimila ka hakilina yira ɲɔgɔn na a fisayara kosɛbɛ ko teliman dɔw bɛ bi in na. Rusi jamana subahana masiw de kɛra teliyala ka fɛn ninnu ye a kɛra kunnajaba ni Mali tun ye kunɲɔgɔn kelen ɲɔgɔn kɛ gosi o y'a sɔrɔ su minnu yelen filɛ dingɛ kɔnɔ o ma ye kɛcogo si tun t'a la a tun tɛ se ka bɔ Mali kuncogo si la nka gosi kan dira Mali sɔrɔsiw ma tarata tɛmɛnen tarata araba alamisa su nana ye o su min yera a mana dɔnniya k'a fɔ Faransi bɛ ka Ala minɛ k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw nɔ ye. Gosi Faransi sɔrɔsiw bɛ gosi bi a bɛ san 8 ka taa san 9 na. Mali sɔrɔsiw u nana fɛn yɛrɛ ma d'u ma fɔlɔ o yɛrɛ ma se nɔ ko telela k'a fɔ ko olu ye maa fa ka t'o don kan kɛrɛfɛ wa Faransi bɛ ka a bɛ sɛbɛn dilan nin kuma in na teliyala ka d'a kan a ye ja dɔw bɔ ko o ja y'a jira k'a fɔ ko dɔ ye film dɔ kɛ o film ko ka Faransi tenu Faransikaw ka sɔrɔsi fini ko k'o don dɔw kana ko tubabuw kana o tɔw kofɔlen ko olu bɛ dingɛ sen na ko Mali sɔrɔsi damadama b'o kɛrɛfɛ ani sɔrɔsi jalatigi dɔw b'o kɛrɛfɛ a ja ninnu na o bɛ ka bɔgɔ kɛ suw kan
ko Mali yo o fɛɛrɛ tigɛ k'u bɛ fɛ k'u kalon ta k'o da Faransi sɔrɔsiw kunna. Nin kuma in sɛbɛkɔrɔ kalayara bi kosɛbɛ. Kunnafonidila kɔni wulila fan bɛɛ lajɛlen na ko nin kɛra cogo di, Mali ye nin kɛ cogo di. Kɔrɔlen ko don nin n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn fɔra ni Mali bɛ kuma a bɛ hakili sigi kosɛbɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka jaabi di. O de la kunnafonidila caman gɛrɛla colonel major Ablaye Mayiga. N'a y'a sɔrɔ a tun bɛ se ka dɔ fɔ nin ko in kan, a ko kuma waati ma se, baara min filɛ nin ni a bɛ sen na olu yɛrɛ ka sɔrɔsi mana gosi fɔlɔ, labɛn bɛ ka sabati. U b'a kalama k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni Faransi force barkhane kɔni bɛ kun bɛ yen n'u y'a di, a dira hɛrɛ la sa o, a dira bɔnɛ yɛrɛ kɔni na sa o, k'a fɔ ko a lankolon don, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'a lankolon kɛra ye o bi bali maaw la. K'o de kosɔn kabiri Kidali kan dira, a dira sariya kɔnɔna ko nka fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ k'a mɔn fɛn min kɛra a kɔnɔna na, o n'a ɲɔgɔnnaw kelen k'o filɛ ka kɛ nin gosi. Ni a nana ye k'an min dira tarata araba alamisa ja bɔra k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw ye maa caman faga ka t'o si do gosi. Nin kunnafoni kɛli ni Faransi kunnafonidilaw bɛ ka a ko ɲaami, a ɲaamini bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. O de la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidiw kɛra ka kunu, kunnafonidi min kɛra sura ni an bɛɛ lajɛlen y'an fɛla fɔ walasa sanfɛmɔgɔw k'a mɛn, ka d'a kan Faransi fɛɛrɛba ye min ye an y'o de fɔ don tɛmɛn'o la lajɛrɛ dɔw sen fɛ. Faransi kunnafonidilaw ye maa min fa diɲɛ kɔnɔ, marifatigiw m'a fa. O la nin balaw n'a ɲɔgɔnnaw o bɛ kɛ o de ta k'o bila Mali kunna. An bɛnna min kan so i n'a fɔ kunnafonidilaw caman ye min fɔ, Mali ka kuma, hali ni Mali ma kuma, jamana Mali kɔnɔdenw ani minnu n'u bɛ kunnafoni kunna u ka kuma sani jamana ɲɛmaaw olu ka o fɛla fɔ. Nin namara n'a ɲɔgɔnna a ɲɛ man di tun, ka d'a kan Faransi jamana a hakɛto ni Rusi jamana olu ka lasigiden bɛn. O de la kunu nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Igor Gromykov, ale min ye lasigiden ye Mali la, ale tun bɛ nin kɛnɛ kan kunun ko Dr Sogɛl Kokala Mayiga y'a bisimila kunun primature la. O de la Mali chef d'état-major de l'armée malienne ale ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen di ko k'a lase Mali kɔnɔmaw ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ko su dɔ yera gosi k'an kɛrɛfɛ. Su in ko Mali nɔ t'a la bi, Mali nɔ t'a la sini. Mali yɛrɛ chef d'état-major yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ni tigi bɛ ɲin'a la minnu tun bɛ kan in kɔnɔ ko ka o tigiw ɲini ko min ka fisa o de. Wala an b'a ladɔnniya k'a fɔ communiqué o kɛra sura ka sanga nin gɛlɛya min n'o daminɛlen filɛ bi in na. Faransi kɔni ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ si ye cogo bɛɛ lajɛlen na, o ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa ka na a to nin dɔrɔn ma. A ka ca Ala fɛ nin dun ni kalontigiya o man ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ. CNT Maliki Diao kuma min na ni Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye kun welelen don bɔgɔ jeninen sanfɛ, ɲininkali caman kɛra la, ɲininkali minnu dɔw kalayara kosɛbɛ, ɲininkali caman kɛra la fana minnu n'a a ye a bɛɛ lajɛlen lamɛn. Nka Maliki Diao ye min fɔ k'u b'a fɔ kosɛbɛ, a ka hakili isigi ani a ka hakilila ɲuman na. A yera Sogɛl la, Maliki Diao ka kuma la k'a fɔ a bɛ jamana ɲɛtaa dɔrɔn fɛ. O la k'u b'a fɔ a ka y'a fɔ cogo min na, baara minnu ma kɛ a k'a lajɛ k'o kɛ joona. Fɛn fɛn bɛ se ka kɛ k'a k'o kɛ. Maliki Diao ka kuma la ko n'a kɔni tora k'a fɔ ko CNT ka dɛmɛ, a ye k'a k'o tamaki bɔ a yɛrɛ la pewu. CNT bɛ yen k'a dɛmɛ a hakilina bɛɛ lajɛlen na ani Mali gouvernement. Baara in kun cɛla CNT tuma min na ni Dr Sogɛl Kokala Mayiga kun ye maa welelen bɔgɔ jeninen sanfɛ o dongo. An b'a ladɔnniya k'a fɔ dugu min n'a kuma ko Paro ani Sogobia, Mopti mara la binganni wɛrɛ kɛra ye kokura. Terroriste dɔw bɔra ni marifa ye k'u bɛ bin dugu dɔ kan a ma bɛn. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛra Birisanya min ye, terroriste caman ni tɔ ye tun. O kunnafoni dira an ka kunnafonidilaw bolo kunun. Lemuru kumuni
sira di Osbarkan o kɛna Mali dancɛ la o kɔni ye kuma sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a juguya hakililan jiginna tuma min na ni convoi min bɔra Kɔrɔbari jamana kan ka na tɛmɛ Burkina Faso fɛ ka na Niger o convoi kofɔlen maa min kamalenin tun bɛ o ɲamaya la ka wulikajɔ kɛ o su taara ye don dɔ o kungo kɔnɔna na a faaba ma dɔn kabiri o kɛra sa a bɛ komi ji kɛra Nizɛrikaw ka ton na mankan fɛn fɛn kɛbaga bɛ yen bɛɛ siranna walima bɛɛ y'i sara i soma la bi bi in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kumaw kɔni bɛ sen na nin waati in na n kana dabɔ kɔni u fɛla fɔ ni o ye opposant ye ko Mamadu Bazoum a nana na min kama o y'a ye ka Niger halaki ko a dun tɛna kɛ maa si kɔ k'an bɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'o tɛ Mali ni Niger olu ye sigiɲɔgɔnmaw ye badenmaw don n'a a ma ɲɛ min bolo ni a fɔra ko dɔ ka dɔ to a samafɛn bolo a y'a ko an k'an sigi k'a lajɛ Alpha Condé o ye lafiya da d'a ma kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ kaso kunkurunin na nka a tun bɛ gɛrɛntɛba min kɔnɔ ko a bɔra o gɛrɛnta o kɔnɔna na Faransi kalafili ye sini ye ni yɛlɛma ma don a la fiyewu Faransi kalafili don olu dun n'u ye min fɔ ɲininkaliw la sɛgɛsɛgɛliw la a ka ca Ala fɛ o sɛgɛsɛgɛliw olu jaabi ka ɲi kosɛbɛ fo kana se bi sɔgɔmada in na ma ko Emmanuel Macron bi bi in na ko ko a laban bɛ sɔn ka kɛ président ye ko kura sini ka d'a kan ko ale fana ka fisa i n'a fɔ u y'a fɔ cogo Faransɛw ye min fɔ ko a ma ɲi nka a ma ɲi fɛsɛfɛsɛ i bɛ ma ɲi ta ka ma ɲi fɛsɛfɛsɛ to yen o fila si ma ɲi ko nka ko Emmanuel Macron fana ka fusa ka tɛmɛ Marine Le Pen kan o de la caman y'a jira k'a fɔ sini kalafili a ka ca Ala fɛ ko Emmanuel Macron bɛ sigi a siginɔ na sini ni kun ye malidenw o ɲininka nin débat kɛra maa fanba sabatira min kan hali n'a sɔrɔ Marine Le Pen ma ɲi nka n'i ye ɲininkali kɛ bi malidenw la olu bɛ Marine Le Pen ta bi ka Emmanuel Macron to yen ka d'a kan Emmanuel Macron bɛ kɛlɛ min na ale kɔni bɛna kɛlɛ tɔ laban sa de o y'a sɔrɔ ni Marine Le Pen tun tɛmɛna ale bɛna ko kura ka na a ko lajɛ an bɛ tila o la tuma an na taa san kelen bɔ ɲɔgɔn la Ukraine an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ukraine minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Ukraine kɔnɔko ma Sergei Lavrov ale ye min jira ko kɛlɛ bɛ ɲini ka ban o ye yɔrɔ caman minɛ o kɛlen bɛ ka Kiev lamini bi o de la diɲɛ seleke naani tɔnba Antonio Guterres ale kan ka wulikajɔ kɛ tile fila in na ka na kuma Vladimir Putin fɛ ka tila ka kuma Ukraine jamana ɲɛmaa fɛ ko Ukraine jamana ɲɛmaa ko bɛ cogo min na bi min ka fisa o sigi ka fɔ ye jamana bɛɛ minɛna k'a tɔ to yɔrɔnin dɔw ye hali bele ne bele ko ye ko i ti sɔn la tɔw bɛ min kalama a bɛ se ka kɛ e t'o kalama ka ɲɛ n'o tɛ ko bɛ cogo min na ni jamana bɛɛ minɛnen la yɔrɔ yɛrɛ tun ye worodugu yanfan min ye k'o bɛɛ minɛna sisan kɔni k'a tɔ to Kiev yɛrɛ dɔrɔn ye Kiev dun o ye faaba de ye an bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na ni Ala sɔnna ma RFI tɛ sini sɔgɔma ni Ala sɔnna ni dolo karamɔgɔ jiginna dɔrɔn an bɛ sigida kunnafoni ta tɛgɛ la sini sɔgɔma yanni nɛgɛ kaɲa 7 tɛmɛnen sanga 30 cɛ ka d'a kan an bɛ baara la sini n'an ma t'o ɲɛnabɔ Monsieur le maire Bakari Kulibali a bɛ jejenan kɔ la o la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 6 tɛmɛnen ni miniti 30 ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigida kunnafoni kɛnɛ kan o la an bɛ bɛɛ fo an bɛ n denmuso fo n'o ye tu Watara ye a filɛ nin baarakɛla dɔ mairie la k'a fɔ k'a waliɲuman dɔn aw ne dun o la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini sɔgɔma nin kelen kan o la aw kan bɛ sini a to bɛ nin ka salamu